ne fa kɛ ne tɛ ne bila bilen o ayi mɔgɔ in ma faga bana dɔgɔya Moriba Simaga Buguni dodo ka secrétaire général a ko Buguni bɛ mɔni tiɲɛna mɔni tɛ nin wele nin jɔni jɔn ɲɛna cɛ bɛ don ko bila kelen a sɔn ne ka ya dɔrɔn mɔni tɛ Buguni a y'a jɛ kɔnɔ para fɔlɔ ne kɔnɔ ko Mali kɔnɔ yan bi ne bɛ sogo ka dozo k'i ka taa Buguni a sɔn ne ka ya tɛ Buguni e ni sɔn dɔrɔn aw fila kɛ para ne tun bɛ min ala fɛ ala nɔgɔya bi o ye ne ni sɔgɔn cɛw ka ɲɔgɔn ye bi ¿Cómo le